Lamina lamini n'a bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Buwa Jabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Buwa Jabate a bɛ sɛbɛn tubabukan na i k'a dɔn dabaji karamɔgɔw ani sɛbɛnfura dungew u ka wuli ka jɔ suko ani dugusɛjɛ cɛ Buwa Jabate k'a ɲɛnamaya ni o ye bamayɛlɛmani ye o ye anw ye min ye nɛgɛw karafe an tɛ se ka baara kɛ abada n'ale fɛ bi min ye Gibson contrôle a sɔnni dan bɛ nɛgɛ kan n'a ye wuli ka jɔ kɛ ka yamaruya di kunnafoni an b'a da kolo sisan karamɔgɔ dɔ b'a n bala tɔgɔ bɛ di Buwa Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Dugufana Keyita Buwa Jabate ni taama ma jɔ bolo fifa o tɛ jɔ taamakɛla nɔfɛ Buwa Jabate i k'a dɔn mun gɛlɛya kura bɛna bɔ a bɛrɛta min ye a bɔ ɲɔrɔ surukɛ ye a ye kangari da Buwa Jabate ɲɔrɔ surukɛ don n'a ye kangari da fɛn min na o bila man d'a fɛ Buwa Jabate i k'a dɔn yalima ani bandaw n'o ye camancɛ fanga ɲɛmaa yalima u nase ɲɔgɔn ma wa ɲininkali tun bɛ bɛn nka gɛlɛya bɛ min nɔfɛ o de ye Bintu Funɛ Samakɛ Bintu Funɛ Samakɛ i k'a dɔn ale de ye minisiri ye i k'a dɔn kɔlɛ ani denbaya ale de y'o minisiri ye Buwa Jabate n'hakili b'a la i k'a dɔn waati la min ye a wulikajɔ dɔ ye wulikajɔ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin tubabukan na u ko min ma code de la famille Buwa Jabate i k'a dɔn o de ye sariya kura minnu kan ka ta diɲɛ laban jamanaw fɛ ka ɲɛsin du ani denbaya ma y'a dɔn Nigeria minnu bi fɔ Buwa Jabate k'a dɔn a bɛ mɔgɔ ɲɛ tubabula nka farafinna jango diinɛ barikalen bɛ yɔrɔ minnu na a bɛ gosi diinɛ na kosɛbɛ a bɛ diinɛ yɔrɔ caman walaka Buwa Jabate jamana min bɛ n'a fɔ Mali min ye silamɛ jamana don Buwa Jabate i k'a dɔn maa dɔw kɔni bɛ n'o ye diinɛ ɲɛmaaw ye olu tɛna sɔn diɲɛ na baara in ka kɛ u dun y'a kɛlɛ caman kɛ ka kɔrɔ Buwa Jabate ni hakili b'a la sɛbɛnnikɛla ko a bɔ Bintu Funɛ dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da i k'a dɔn ale kɔni ye minisiri ye o kuma in kɔni nana fɔ o kuma in fɔlen min kɛ a ye sɛbɛnfura ta k'a jira Buwa Jabate hali n'o y'a sɔrɔ ko in ma taa ɲɛ a kɔni dira diinɛ ɲɛmaaw na fɔ k'a fɔ k'a to ten min ye ɲɔrɔ surukɛ Buye y'a jira k'a fɔ kuma in yɛrɛ bɔ a da a kan ka gɛn de ka bɔ minisiriya la Buwa Jabate k'a dɔn ko gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko ayiwa an bɛ don minɛ ko bi i k'a dɔn awa sariya a ma ta a ma fɔ k'a taara walima k'a bɛna kɛ a kuma yɛrɛ min fɔra dɛ Buwa Jabate u k'o de ma tubabukan na avant projet a ko i k'a dɔn o ye ko cɛjuguba de ye diinɛmaw tɛ jɛn n'a ye u dun y'a kɛlɛ kɛ jamana in kɔnɔ kabini bi ko tɛ Buwa Jabate i k'a dɔn ayiwa ɲɔrɔ surukɛ kɔni ɲɛna nin ye tugubandiya ko de ye sabula kuma min fɔra ka kɔrɔ kɛlɛ kɛra min na ka kɔrɔ k'a fɔ hali bi dɔ b'o kuma ta k'i b'o yanga walima k'i bɛ avant projet ko kuma fɔ o tigi o ni minisiriya mankan a ko Buye kɔni diminen bɛ an bɛ don minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla ko maa kelen min bɛ se ka nin wuli ka jɔ kɛ joona ni ka a dala sa o ye n ɲini ka premier ministre Mokhtar Wane chef du gouvernement Mokhtar Wane fɛn fila don ka wuli ka taa ɲɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ Buye ye a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na k'a dusu da k'a fɔ a ma kɛ kuma in kɔni fɔra a ma kɛ walima i k'a dɔn minisiri min ayiwa ni ko in kɔlɔlɔ b'a nɔfɛ o ka gɛn ka bɔ minisiriya la sɛbɛnnikɛla ko bɛ nin dankun de la walima Mokhtar Wane a ka wuli ka jɔ boloda min ye bandaw ye k'o ladɔnniya sɛbɛnnikɛla ko ni maa min bɛ bandaw dɔn i k'a dɔn nin fɛn sugu ninnu a tɛ sɔn a ma abada k'a fɔ de ayiwa i bɛna fɔ bandaw ye minisiri gɛn walima nin kɛta a bɛna fɔ de k'a ma fɛn kɛ i k'a dɔn jamana taabolo a n'a taama siraw de ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni dulonnen bɛ ayiwa maa si t'a dɔn a bɛ taa kɛ min ye o ɲɔrɔ surukɛ min ye Buye n'a dun ye fɛn min de k'a ɲin na k'a fɔ o ka kɛ n'o ma kɛ i k'a dɔn a dusu damandi ni dusu in dun ma da mɔgɔw bɛ ɲininkali de kɛ yalima a na gɛlɛya ta ka camancɛ fanga sɛgɛrɛ walima a na dimiw kɔrɔ fo ka se yɔrɔ dɔ la wa o ɲininkali tun bɛn sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ daw da da la min kɔni ye Bintu Funɛ ye ale kɔni a ye ko sɔrɔ sa o sabula ayiwa min ye Buye o diminen don a kɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don fasiriba n'o ye Jakarija M Danbele karamɔgɔ Dabatungara a ko an ka taa Badalabugu Juma misiriba la ko gɛlɛya bɛ alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ munna fasiriba ko n'i y'a lajɛ Mali ale ye silamɛ jamana ye maa minnu ye kira nɔfɛ taamakɛlaw ye karamɔgɔ Dabatungara min y'olu ka bɛnbaliya ko de jidilen bɛ an ka jamana in kɔnɔ subhanallah a ko bɛnbaliya Ala ka so kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara o kuma ka a man kan abada
fasiriba ko badalabugu juma misiriba kɔnɔ min ye alimami mun bɛ n'o ye magaji magaji ala ka kɔrɔ nana s'a ma karamɔgɔ daba tun kɛra galabu mandi bilen ni ka seli kɛ ni alisilamɛw ye magaji kɔni nana lajɛ sa tiɲɛ yɛrɛ la ale y'a seko n'a damayira kɛ o kuma dɛsɛ nana ale kɔni bɛna bolodengɔni ɲɛsin maa dɔ ma o k'ale jɔyɔrɔ fali fasiriba ko magaji ye maa min sugandi dɛ o de ma bɛɛ jama fankirima ma jama de sina ka girin ka jɔ kɛ karamɔgɔ daba tun kɛra ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'a ti kɛ ten cogo la min ye komisiyɔn ye o bɛ misiri bɛɛ lajɛlen kɔnɔ komisiyɔn ɲɛma o de b'i sigi k'a lajɛ maa wɛrɛ min n'a ka kan a bɛ taa ni k'a d'o ma fasiriba ko in ma tɛmɛ o sira fɛ min ye alimami danga karamɔgɔ daba tun kɛra i b'a ye k'a fɔ a na kɛ ni komisiyɔn kun jigi b'ale de kan kosɛbɛ fasiriba ko min ye magaji a ye maa min sugandi karamɔgɔ daba tun kɛra o de kɔni ye juma dɔ kɔni seli juma tɛmɛnen ye min ye juma seli bannen ye a kɛra mankan belebele ye a na kɛ ni maaw kun kɛmɛ ka nin ko in labɛn sabu n'i y'a lajɛ lakɔlidenw olu ka biro sigiyɔrɔ n'o ye AEM ye karamɔgɔ daba tun kɛra i b'a ye k'a fɔ gɔngɔrɔw bɛ dɔw kun bese ni marifa bɛ dɔw kun o kelen de tun bɛ misiri kɔnɔ a don in kama fasiriba ko maaw ye ɲɛnabilali kɛ a ma ɲa min kɔ bɛɛ y'i ka gabakuru nabɔ i ka bese k'a labɔ karamɔgɔ daba tun kɛra u ye ɲɔgɔn gɛn cogo min na u ye ɲɔgɔn tigɛ ten cogo la n'i y'i jɔ k'a la i b'a ko lakɔlidenw bɛ ɲɔgɔn na fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɛra alisilamɛw ka gɔngɔrɔ kɛ ka ɲɔgɔn bɔ walima ka marifa walima bese k'o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a ko a dabɔra mun de kama ala ko kɔni tɛ bilen fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ misiriw kɔnɔ bi kɛsu de bɛ yen dɔɔni min bɛ bila kɛsu kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɛra badalabugu misiriba de ko nafolo bɛ ti jɔ fo 11,1 na a ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ nafolo ko kɛlɛ don maa min kan ka bila la n'o ma bila la o tuma min kan ka alimami ye min bila la karamɔgɔ daba tun kɛra k'o ye dunan ɲɛta ni ci ye o ni nafolo in baara man kan abada min ye silamɛw ye wele bilal'u mɔ sa u k'a lajɛ u ka sabali 4e arrondissement o polisilakaw taara joona joona ni ka taa don ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira k'a fɔ aw ye cɛkɔrɔba ye aw bɛ ala ka baara la abada aw ni minɛli man kan ni ka taa datugu ka sɔrɔ ni baara sugu la a y'a lajɛ a ka bɛn ko la nin ye aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ye o tuma min ye jɔyɔrɔ ko kɛlɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o mana don diɲɛnatigɛ ko ko la abada min kɔni ye fɔɲɔgɔn ko kɔnɔ o bɛ na maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko ni jɔyɔrɔ ko kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ wari de nɔfɛ ko don sabu maa min bɛ kɛ alimami ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ kalo kalo dɔ bɛ tigɛ ka d'o ma wa min ye a sago de bɛ foroba kɛsu kɔnɔna la min m'a ja a bɛ dɔ tigɛ ka bila kun o nafolo nɔfɛ ko de kɛlɛ filɛ nin badalabugu juma misiriba kɔnɔ min ye alisilamɛw ka jɛrɛjakulu ɲɛmaa ye o tuma wele bilalen b'u bɔ sa u ka se ka na ni jamakulu fara ka bɔ ɲɔgɔn na alimami yɛrɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjɔbɔte naamu koto ɲɔgɔnda la o bɛ kɛ sababu ye Karabugu ka mɛsi la n'o tɛ fa bɛɛ lajɛlen ye da ye Bɔjɔbɔte n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Zeniti Bale sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Fasiri Bouakari Dabo Fasiri Bouakari Dabo ko a k'i k'a dɔn jamana min ye Mali a ko a bɛna dabɔ tuguni politiki a mankan n'a gɛlɛya o danya tɛ sabula cɛmancɛ fanga ban ani an ka hi kɛ i k'a dɔn ɲɛmaaya kan Bɔjɔbɔte i k'a dɔn o de bɛna daminɛ a ko nka min ye jamana in ye fo jande ka to Bɔjɔbɔte i k'a dɔn jamanadenw bonyani ani kuma ɲuman fɔli jamanadenw ye a bɛ kɛ sababu ye i jɔyɔrɔ ka sinsin kosɛbɛ a ko ni maa min ye Mali ta k'a lajɛ Bɔjɔbɔte don o don dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan nin y'an siɲɛ 2 walima 3 ye transition o bɛ boloda transition in dun ban o ban Bɔjɔbɔte a bɛna ni i k'a dɔn gɛlɛya mangani dɔ ye sabula maa ma sigi a la i k'a dɔn k'o ma gɛlɛya sɔrɔ fɛn min bɛ o furakɛ Bɔjɔbɔte o de ye jatew ka minɛ min ye sɛgɛsɛgɛliw ye olu ka kɛ hakilina bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan waasa taafa ka se ka dɔn nka yan'o cɛ Bɔjɔbɔte maa saba kɔni bɛɛ olu bɛ wuli ka jɔ la bi a bɔ fanga nɔfɛ a dogolen tɛ maa si la sabula taama dogodogo ni dogo Bɔjɔbɔte ani manjaw ɲɛfɔli ani ka taa bɔ mɔɔw na ni ka jamanaw ni jamanaw boli Bɔjɔbɔte i k'a dɔn manja yɛrɛ kadara kɔnɔ a k'o bi senna ni dun y'a ta k'a lajɛ nin cɛ saba bɛɛ lajɛlen dun ye a faamaya kɛ hali n'u ma kɛ président ye i k'a dɔn paranya kelen don ni président cɛ Bɔjɔbɔte sabula premier ministre ya ani président man jan ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a cɛ saba i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen nana cɛmancɛ fanga i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ walima fanga b'an denbin dama la tuma min o kɛra premier ministre ye a ko Bɔjɔbɔte u ye kuma dɔw fɔ o dunnama in kama Bɔjɔbɔte o ye kuma gɛlɛn ye a bɛɛ ko n di bɔ a la sabula gɛlɛya taara k'u sɛgɛrɛ premier ministre ya la u ko n sɛbɛkɔrɔ tɛ n di bɔ a la Bɔjɔbɔte a ko i k'a dɔn n di bɔ a la yalima o kuma in na kɛ kuma jugu ye wa i k'a dɔn nka a bɛɛ lajɛlen kɔni ka fanga laban nana ɲɔngiri a ko ne hakili b'a la votew kɛlen san 2000 vote minnu bɛna kɛ san
san 2022 bɔjabate maa caman ka bɔlen bɛ politiki maaw fɛ ni ka jamana masakɛya ɲini sɛbɛnnikɛla ko nka bɛɛ k'i janto i ka kuma kɔrɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Fasiri Bouakari Dabo ka kuma na a ko a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kuma kelen de fɔ kuma kelen min bɔr'u da nka n'o kɛra sababu ye u ka gɛn ka bɔ premier ministeriya la a ko ala de tɛ tiɲɛ bɔjabate a ko maanifin n'i ka ko di ala ma a ka ca ala fɛ i k'a dɔn i bɛ bonyaba sɔrɔ wa i bɛ makama sɔrɔ laban ko ɲuman nka n'i ko n tɛ n sɛbɛ kɔrɔ tɛ bɔjabate k'a dɔn o ye kuma jugu ye sabula o bɛ fɔ maa minnu ɲɛna n'i tilala ka o ko kelen ka o maa kelenw ɲɛna bɔjabate a bɛ kɛ sababu ye k'i ka hadamadenya i ka maanifinya yɛrɛ a b'a don galama na a ko yalima maa minnu ye nin kuma in fɔ ka kɔrɔ bɔjabate k'a dɔn cɛ saba a ko Sɛki Modibo Jara Segu Bamankɛ min ye Musa Mara Sulemani min ye Sumelu Bube Mayiga nin cɛ saba bɔjabate ninnu bɛɛ lajɛlen delila ka kuma kelen fɔ fanga na Fasiri Bouakari Dabo ko a ko i k'a dɔn naniw tɛ nka u ye kaara gɛlɛya kuma minnu fɔ yalima o na kɛ sababu ye don dɔ la u hakili ka jigin a la a ko cɛ fɔlɔ Sɛki Modibo Jara Segu Bamanan a ko n tɛ démissionner n t'a bila bi n t'a bila sini n'aw ko ne ka démissionner yalima n ka démission papier n b'a sɛbɛn ka taa di joli ma bɔjabate a ko i k'a dɔn nin kumaba in fɔra dɔw kɔni ye a donnama kɛ cɛya kuma ye dɔw y'a kɛ i k'a dɔn n galagi yɛrɛ ye sabula a kuma jara dɔ ye kosɛbɛ nka a labanna ka démissionner bɔjabate fo démission kojugu sabula lamoloyali ani lagosili taara k'a sɛgɛrɛ a don ni bi cɛ bɔjabate a ye caman bɔ a ka makama na a filanan Musa Mara bɔjabate i k'a dɔn Musa Mara i k'a dɔn u nana u y'a tigɛ k'a nɔrɔ a la a fana ko a tɛ démissionner k'a bɛ démissionner cogo di yalima mun de kɛra bɔjabate i k'a dɔn maloya laban nana fana sɔrɔ i k'a dɔn a laban ye baara bila cɛ sabanan Sumelu Bube Mayiga bɔjabate Sumelu Bube Mayiga a ko a tɛ démissionner sabula min ye fanga ye u y'a gɛrɛnda da la ka ko caman da k'a sɛgɛrɛ a ko ayi ale de ye vote organisé ale de ye vote kɛ cɛ jumɛn bɛ jamana kɔnɔ min bɛ se ka bɔ ale jɔyɔrɔ la bɔjabate a tigɛra ko a tɛ tugu a ko tubabukan na ko hybride ce sont des hybrides tiɲɛ yɛrɛ la Magma Gabriel ni tulo bɛ n kan na hybride kɔrɔ fɔ n ye ko ce sont des hybrides bɔjabate k'a dɔn ce sont des hybrides o hybride kelen olu de laban nana maloya ta k'a sɛgɛrɛ bɔjabate k'a dɔn k'a gɛn su tilegan diridiri fɛ i k'a dɔn k'a gɛn ka bɔ fanga na sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma minnu fɔra nin diɲɛ saba fɛ yalima don dɔ la kuma in bɛna k'u la wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn a ko nka a mana tigɛ Dawuda da la Mali kɔni ye jamana ye min faamuyalen tɛ bɔjabate kaara gɛlɛya walima cɛya kuma i mana fɔ don o don jamana in kɔnɔ dɔ laban bɛ taa jɔ i la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ Ziniti Bale kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon ɲɛdankura Fasiriba n'o ye Toguna A Traoré karamɔgɔ daba tunkara i bɔra k'i da lase kumakan kelen ma n'o ye Mali ka jamana masakɛ kalafili ye ale fana kuma bɛ o kumakan kelen kan a ko min ye cɛjan bandaw a ko esiga kɔni tɛ min na kalafili mun bɛna labɛn a bɛna kɛ damakɛlɛ kalafili ye ɲigin tɛ kɛ min na o kuma ale sago ye min ye maa min bɛna kɛ jamana kuntigi ye bin b'a ka wuli ka taa bolo d'a ma k'a ni sebaya ka kan Ala k'o kɛ yarabi Fasiriba ko a ko nin ye baara ɲɛnabila minnu bolo dara minisiriso fɛ minisiriso min ka baara laselen don kalafili labɛnni ma n'o ye administration territoriale ye Fasiriba ko ale kɔni ye wele bila parti politique ma karamɔgɔ daba tunkara ni kana joona sabu baara min kunbɔlen bɛ a tɔ man jan bilen u ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye juma tɛmɛnen janvier kalo tile 29 karamɔgɔ daba tunkara ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation et lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga a ye parti politique ɲɛmɔgɔw wele a ye na joona an ka labɛn sabati sabu kalo 14 dɔrɔn b'an ni kalafili cɛ o tɛ waati jan ye n ka foro bɛ n sɛbɛ la o bɛ dɔn min ye wuli kuma ye karamɔgɔ daba tunkara min ye covid 19 ye ale fana b'an cɛla ale kɛmɛ ka ko caman yobo yaba parti politique nalen jamakulu cayara kosɛbɛ sabu parti politique 280 ani kɔ karamɔgɔ daba tunkara olu kɔni ɲɛmɔgɔw nana welewele lamɛn min ye kɛnɛ ye u y'a tila salu ni ɲɔgɔn cɛ minisiri a ye kuma bɔ ka ben a ko jamana bɛ labɛn na kalafili labɛn don karamɔgɔ daba tunkara joona maa minnu kan ka kɛ cɛbaw ye o kuma olu fana b'u ka labɛnw na an ma so waati ma banga min ye kalafili yɛrɛ sɛbɛn labɛnni ye karamɔgɔ daba tunkara yaasa kalafili ka kɛ nisɔndiya fɛn ye o kuma k'o de baara bɛ jamana ɲɛmaaw bolo o kuma aw sago ye mun ye aw ka yeta ye mun ye aw ka haminako ye mun ye yan'an bɛ bɔ waati la
on tɛmɛnen kɔ kuma min na karamɔgɔ Dabatungura nin k'an na segin kɔ k'aw kun kan k'a kɛ tan aw kun kan k'a kɛ tan ko abada ko jamana in n'o man kan bilen dɛ an k'a bɛɛ lajɛlen fɔ ɲɔgɔn ye o kuma kalafili kuma filɛ nin ye a bɛ fɛ a ko ka kɛ cogo di révision ka kɛ cogo di karamɔgɔ Dabatungura min ye kalafili charte a ko bɛ cogo di mun de kan ka fara kan mun de kan ka bɔ a la bɛɛ k'i ta fɔ siɲɛ kelen fɛn fɛn bɛ maa ma kɔnɔ an kana taa don gɛlɛya wɛrɛ la kalafili kelen kɔfɛ kosɛbɛ karamɔgɔ Dabatungura parce que b'a ko ministre n'o ye lieutenant colonel Ablaye Mayiga ale kelen ko kumakan in bɔ a da bɛɛ lajɛlen kɔni ta fɔ u y'a yira k'a fɔ maa tɛ bɔ dunun kɔrɔ ni ka t'i kɔnɔ kɔngo karamɔgɔ Dabatungura fɛn fɛn b'u kun n'u kan cɛ Mali kalafiliko la bɛɛ y'i da don i ta la ministre ko a ko a ye bɛɛ lajɛlen ka kuma mɛn u y'a kɛ sɛbɛn ye o sɛbɛn in o de bɛ lajɛ sa ni ka taa n'o ye CNT la min ye bulonba de bɛ to olu kɔrɔ karamɔgɔ Dabatungura olu fana b'a lajɛ baara kan ka kɛ kɛcogo minnu na min fɔra ka bɔ a la walima ka fara kan o kuma laban bɛ olu de bolo a ko Bandaw kɔni ye min fɔ n'a y'o kuma lasigi min ye parti politique ɲɛmaw ye a ko siga kɔni tɛ minna Mali ka kalafili nata k'a bɛ kɛ kalafili jɛlen Ala k'a kɛ ten passe comme tɛrɛ kelen karamɔgɔ Dabatungura ko maa min bɛna kɛ jamana kuntigi ye o kuma min ye deuxième tour la binba dɛ k'o de bɛna wuli a danbe n'a ka hɔrɔnya a nisɔndiyalen namaramakɛ a b'a dɔn k'a fɔ a cira fo k'a ci fo k'a kolokolo namaramakɛ foyi ma kɛ a nisɔndiyalen bɛ taa min gaɲɛna ka t'i tɛgɛ ci o tɛgɛ Ala k'an ka jamana kɛ ten ami Ala kana an kɛ Amérique ye ami Ala kana an kɛ Amérique kunnama ni Amérique bilama kelenw tɛ Amérique président Ngɔrɔ ye kunkolo yɔsi nin tɛ fɛn ye koyi dɔ ye bisimila e ko k'e tɛ dɔ bisimila ma sɔn a ye ko kɛ dɛ a ma sɔn a bɛ sɔn ka taa kaso la dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don karamɔgɔ Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Azalaï Express Jabate cɛbakɔrɔ dalen biɲɛ tan barilen b'a la a bolo d'an bɛ min nka sin k'o ta ye kɛ o deselen don a ni ma Jabate jamana n'a fɔra jamana makama a n'a ɲɛta Jabate a bɛ banba fɛn min kan kosɛbɛ o ye kuranko ye i k'a dɔn ayiwa ji ban dɛ ayiwa bajiba in a ma ja fɔlɔ Jabate i k'a dɔn yɔrɔmisɛnnin dɔw bɛ kɛ kuran bɛ tigɛ sɛbɛnnikɛla ko bile haki maa min welela kuranko dɛganiya n'o ye Lamini Seydou Tarawele Jabate i k'a dɔn sibiri don min ɲɛ se NT i k'a dɔn a taara ye ka taa kuma Jabate sabula mɔɔw sɔmina k'a fɔ kurantigɛ misɛnnin daminɛnen bɛ an dun ma se tilema jenje ma Jabate i k'a dɔn awa kɔnga kɛ min bɛ se k'a to a ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye awa jamana ye kuranko in a gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ a bɛ san caman bɔ Jabate k'a dɔn o de la min ye Lamini Seydou Tarawele denmisɛn don a kalannen don a fɛɛrɛ ka bɔ a dabali ka bon Jabate CNT mɔgɔ y'a wele ka taa ɲininka a dalakan na sabula maa caman b'a la u sigilen bɛ sigida minnu na walima u bɛ kuye minnu na u y'a ye kuran bɛ to ka tigɛ Jabate k'a dɔn kuma bɔ kuma na fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ɲininkali ani gɛrɛndɛ ye ni ka ɲɛsin min ye Lamini Seydou Tarawele sɛbɛnnikɛla ko Lamini Seydou a bɛ fɛn kunna a bɛ min sɔn k'a dɔn a y'a sɛbɛkɔrɔ dɔn fɛɛrɛ ni dabali tigɛli o de bɛ kɛ sababu ye Jabate k'a dɔn kuranko ka nɔgɔya a y'i da don jamana in yɛrɛ kuranko bɛ dangan min na Jabate minɛn minnu bɛ énergie bolo minɛnkɔrɔbaw don a dɔw da tɛ tɛmɛna a ka ca san 20 ye nka débrouiller ma don Lamini Seydou Tarawele a y'a jira k'a fɔ o dogolen tɛ maa si la jamana kɔnɔ a ko énergie a bɛ san caman bɔ maa caman tɛ min kalama juru min dalen bɛ énergie kana miliyari 100 ani miliyari 80 o de juru bɛ Jabate k'a dɔn awa maa minnu mina ni taji ye groupe électrogène minnu bɛ olu ka se ka taama Jabate o fournisseur olu ɲi bɔlen bɛ a ko fana k'i bɔ a la kuran yɛrɛ ani taji sɔrɔli f'i ka warijɛ yɛrɛ de bɔ ka taa taji san a ko makama an'o musaka ko Jabate caman bɛ yen min t'o dɔn a ko an bɛ don min na ko bi juru min bɛ énergie la caman sara la olu nafaradama ka n'a bila bi la Jabate u y'u ɲɛsin o baara de ma a n'a ka directeur min ye Baru kolonige Umaru Jara Jabate waasa i k'a dɔn kuran makama bɛ ɲɛ cogo min na a ko ni Ala ni kira jɛnna n'a ye kurantigɛba Jabate i k'a dɔn caman bɛ bɔ a la nka ɲinɛ bi kɛ min ngɔ Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ énergie min ye awa kuran sɔrɔli a bɛ bɔ fɛn caman na u yɛrɛ kɛlen bɛ ka minɛn dɔw sigi bondo dɔ sigilen bɛ tasuma bɛ b'o la Jabate i k'a dɔn groupe électrogène dɔw bɛ yen i k'a dɔn olu fana bɛ san walima u bɛ louer i k'a dɔn kuran bɛ b'o fana na a ko n'i ye nin fɔ ta a bɛɛ ye musaka ko de ye a bɛɛ ye waribɔ ko de ye a ministre y'a jira k'a fɔ min ye awa énergie waati jan kɛra min ye janfa caman fana ye ani kalabuw taara ka énergie sɛgɛrɛ
o fana sigi a se sabara kɔnɔ wajabate o banna u y'o ko ɲɛnabɔ k'u ban a ko min ye warijɛ miliyari 200 bonyanko u b'i ni k'u tɛgɛ dɔw ka bi o tuma jamana den bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi a ko an bɛ don min na ko bi wajabate i b'a ye k'a fɔ min ye business modèle ye o n'a nɔnaw olu ye cakɛda ye minnu kɔni ka wulikajɔ talen bɛ ka ɲɛsin kuranko a lahalayaw de ma a ko an bɛ don min na ko bi u ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye wajabate dɔ yɛrɛ de ka bɔ wari bɔta la i k'a dɔn dɔ de ka bɔ i k'a dɔn awa essence sanda la a ko i k'a dɔn olu ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛlen bɛ ka ɲɛsin o ma Lamini Seydou kuma min n'a ye kuma in ɲɛfɔ i b'a dɔn k'a fɔ a dɔn b'a lajɛ don wajabate i k'a dɔn nasiraw ni taasira minnu bɛ yen i k'a dɔn a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la i y'a dɔn Lamini Seydou minisiri n'ale ko taw o y'a sɔrɔ énergie directeur walima i k'a dɔn awa ji bondo bi bɔ yɔrɔ min o directeur Kulubali o y'a sɔrɔ olu ko e y'a sɔrɔ an tilala baara la o sigay ala k'o kɛ ko bɛ ka yɛlɛma Allah wajabate a ko an bɛ don min na ko bi a ko gouvernement min bɛ yen n'o ye camancɛ fanga ye wajabate o kelen bɛ ka dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye jamana in ye kura tigɛli kɔni ka kɛ sogokan ye a kana kɛ bilen a ko sabula centrale ba saba min bɛ yen n'u k'a ma ko hydroélectrique wajabate i k'a dɔn olu bɛ dangan min na ni ala ni kɛra jamana san 2021 wajabate i k'a dɔn wulikajɔ o n'olu ka kura yari o bɛ kɛ sababu ɲuman ye o tɛmɛnen kɔfɛ hakili b'a la fana min ye énergie solaire wajabate 100 o 100 o ka se ka 30 min ye hydroélectrique ye wajabate caman ka bolo ka taa 50 la ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ni ko wɛrɛ kɔni ma kɛ wajabate ɲinankurantigɛ caman ba de bɛ sɔn ka bɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli la l'inter de Bamako karamɔgɔ de b'a tun fasiriba n'o ye la rédaction min ye an ka camancɛ fanga karamɔgɔ de b'a tun hali bi CNSP i b'a ye k'a fɔ jarajakulu min ye jamana kuntigi kɔrɔ ka fanga dafiri karamɔgɔ de b'a tun k'olu ka hakilinaw ko dogolen jumɛn bɛ yen fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ farafinna tilebiyanfan ale ka tɔn bolo n'o ye jamana 15 ni ɲɔgɔn cɛ ye Mali yɛrɛ ye tɔn de ye CEDEAO o ɲɛmaw y'u kankɔrɔta u ka lajɛba dɔ la janvier kalo tile 23 min ye CNSP ko k'a da kolonci o don in kama karamɔgɔ daba tugura jamana kuntigi y'a yira k'a fɔ ale tun y'o labɛnw sabati ka ban an bɛ don min na ko bi dakɔnɔ kuma don n'o tɛ a tɛ sɛbɛn fura kan fasiriba ko o CNSP min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri wutu kalo tile 18 dɔ tɛmɛnen san 2020 a ko o CNSP maa min kɛra o baaraw kɛbaa ye karamɔgɔ daba tugura ko cili in kɔfɛ olu yɛrɛ ka lahela tɔw bɛ cogo di sabu a ko n'i ye kow lajɛ karamɔgɔ daba tugura jɛrɛjɛkulu kɔni n'a sɔrɔ a baarakɛbaaw bolo ma don baara la a bɛ na ni kɔlɔlɔ belebeleba ye nka maa minnu yɛrɛ jamana kuntigi kɔrɔ ka fanga dafiri karamɔgɔ daba tugura n'i y'a lajɛ cɛmancɛ fanga in baaraw kɔnɔ olu de kɔni bɛ jɔyɔrɔ belebelebaw la a ko CNSP cili nafa jumɛn wɛrɛ b'a la maa minnu bolo bɛ jamana baara la ka ban u bɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jamana ka lahelaw tɛ pan u kunna a ko o jɛrɛjɛkulu kɔrɔ cili kɔni ko ye ka fuguri bɔ dabada la fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura n'i ye kow taabolo lajɛ a ko jɔyɔrɔ duman belebele mun b'u bolo vice président Assimi Goïta colonel a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ daba tugura min ye ministre de la réconciliation ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye Ismaïla Wake colonel karamɔgɔ daba tugura ko fana jɔyɔrɔ duman belebeleba ye a ko Sadio Kamara ministre de la défense colonel Modibo Koni colonel karamɔgɔ daba tugura ni ka taa bila colonel Maliki Jawla n'ale CNT o président ye a ko CNSP min ye o jɛrɛjɛkulu cili a ko mun de tora bilen fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura nin cɛ 5 u bɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la mun na u ye jamana kuntigi ka fanga dafiri min ye jamana yɛrɛ bɛ lahila mun na u b'u ka dutew sigi karamɔgɔ daba tugura ni k'u da don u yɛrɛ ka sɔrɔsiya baaraw la min ye jamana yɛrɛ fana ka lahila ye min ye u kan ka baara minnu boloda jamakulu min sigilen bɛ k'u makɔnɔ baara ɲuman kɔnɔna la u kan ka jama ɲɛji tɛ ni baaraw baara k'u bɛ ɲɔgɔn ye ni CNSP tɔgɔ tɛ yen karamɔgɔ daba tugura u bɛ ɲɔgɔn ye ni tɔgɔ kura min ye k'o bɛna kɛ jumɛn fasiriba ko a ko min ye CNSP ye o kuma a cilin kɔni karamɔgɔ daba tugura k'a ma nafa ɲa ko ye sabu n'a sɔrɔ ni maa 5 tun bolo tɛ jamana baara la maa bɛ se k'a fɔ k'a cili bɛ nafa ɲa nka ni maa 5 bɛɛ lajɛlen kuloma de jamana kɔnɔna la o kuma ko nafa min se ka jarati a tɛ jɛrɛjɛkulu in cili la a ko min ye fiɲɛ ta fan hali bi politiki maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko u bɛ ka labɛn mun sabati n'o ye jamana ka masakɛ kalafili ye cɛ damadɔ tɔgɔ fɔlen bɛ a ko min ye CNSP ɲɛmaw ye karamɔgɔ daba tugura u bɛ fɛ ka maa de sugandi sabu min ye colonel Kasimu Goïta ale tɔgɔ bɛ da kɔnɔ ale na se ka k'olu ka cɛbɔ ye wa a ko o ɲininkali o tomi bɛ yen nka maa minnu bɛ yen ni sɔminkɛr'u la n'u kɛmɛ k'u yɛrɛ yira dɔɔni dɔɔni karamɔgɔ daba tugura olu tɔgɔ filɛ nin ye Sumelu Bubey Maïga Bubu Sise Cɛbilen Darame a bɛ dugu la de Shogel Kokala Maïga Maître Muntaka Tall
ba maître Muntaka Musa Singo Kulubali karamɔgɔ daba tungura ni cɛ damadɔ a ko siga kɔni tɛ min na ninnu y'u kan bɔ ka ban olu y'u ka baaraw yɛrɛ daminɛ ka ban tɔw na kun ninnu na a ko Mali ka jamana kuntigiya kalafili nata karamɔgɔ daba tungura k'a tɛna ja dɛ sabu bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen mun nɔfɛ jama maa fila dun tɛna k'a ye fo maa kelen faseke b'a ko nka min kɔni jamanadenw yɛrɛ ka kanubagaya maa minnu bɛ bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛlen b'i kɔfɛ i ka kɛwale ɲuman i ka jamana kanuni i ka seko n'i ka dɔnko o de bɛna kɛ garisimatigi dɔ ye n'o de bɛna jamana mara waati n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli don Bojabate naamu min ye CNSP hali n'a fɔra k'a cira n'u bi ɲɔgɔn ye kɛ Bojabate u n'o ka kan sabula olu ye fanga bɔsi u ko jamana man ɲɛ Bojabate ko camancɛ fanga u n'a kɛ waasa jamana ka ɲɛ hali munna u tɛ ɲɔgɔn ye ka baara kɛ u bɛ ɲɔgɔn ye n'u bolo bɛ jamana baara la wajibi u bɛ ɲɔgɔn ye dɛ gɛlɛya jumɛn b'o la fiyewu gɛlɛya bɛ min na ni t'o fɛ Bojabate maa minnu bɛ yen n'u y'u sɛbɛn kɔrɔja ka IBK nɛgɛn ka nkalon tigɛ a ye Bojabate olu ka laban tuguni k'a fɔ k'u bɛna u yɛrɛ bila kɛnɛ kan Ala o daminɛna dɛ Mali ka IBK nɛgɛn ka nkalon tigɛ a ye u y'a nɛgɛ ka nkalon tigɛ a bɛɛ ka ɲi nin ka ɲi nin ka ɲi a bɛɛ kɛra ɲɛna yan sisan bɛɛ b'i fɛ a bɛɛ n yɛrɛ tun bɛ yen sigi olu de ye jamana in ci o kɛra dɛ u ye cɛkɔrɔba janfa minɛn da jiginna politicien bolo minɛn da jiginna dɛ nɛgɛ kɛra fɛ an ka Tezara premier min o bɛ bɛn cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ daba tungara n bala tɔgɔ bɛ di Bojabate misirima ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ o ye laada ye n'o tɛ fa bɛɛ lajɛlen ye dibi ye Bojabate min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les secrets bancaires o don nin y'a bolo ko siɲɛ 196 sɛbɛnni ka ba a tɔgɔ de ko Adisa o don Adisa ko a ko bangiw ka sanayɛlɛ bangi o bangi ni jɔlen bɛ musow kɔkɔrɔ Bojabate o sanayɛlɛ tɛ nkalon ye Banque Atlantique du Mali Bojabate k'a dɔn miliyari 1 CFA o warijɛ k'a da k'a bila ye muso o muso n'i b'a fɛ ka baara kɛ projet belebeleba de b'i bolo i b'i wuli ka taa Banque Atlantique la Bojabate Banque Atlantique ye miliyari 1 de bila musow kama sɛbɛnnikɛla ko nin ko in ɲɛna k'a sababu kɛ i k'a dɔn min ye Banque Atlantique a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri Agence Française de Développement u k'a ma ko Pro Parco Bojabate i k'a dɔn o fana cakɛda ye min ka wuli ka jɔ ni cɛsiri talen bɛ ka ɲɛsin dɛmɛ ani dɛmɛ ka musow sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn 500,000 CFA i k'a dɔn o juru sɔrɔli Banque Atlantique musow ni projet baw b'i bolo walima i bɛ se ko la Bojabate nin bolonɔbila sɛbɛn in kɛra Banque Atlantique ɲɛmaaba fɛ Abibu Bledu ani directrice régionale de Pro Parco Bojabate k'a dɔn u ye nin bolonɔbila in kɛ Fatumata Si Sisɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn awɔ Union européenne olu ka bolofara don sabula min ye ayiwa Misia Gorgenbu i k'a dɔn ale ni Fatumata Sisɔgɔ Bojabate olu tun bɛ tubabu nɔnɔbila la ka ɲɛsin Banque Atlantique a dafali a ko min ye jateminɛ Banque Atlantique yɛrɛ de y'o kɛ farafinna babolo in kan Bojabate i k'a dɔn musow bɛɛ minnu kɔni cɛsirilen bɛ i n'a fɔ entrepreneur musow Bojabate i k'a dɔn CFA miliyari 1 o de b'u bolo Bojabate u bɛ se ka musow dɛmɛ fo ka taa se 500,000 ma ni u ka cakɛda ye Bilaki Banque Atlantique a ɲɛma Abibu Bledu a y'a jira k'a fɔ nin bolonɔbila sɛbɛn in bɛna kɛ dɛmɛba ye min ye an ka Mali muso ŋana minnu bɛ yen n'u bɛ baara kan ka kɛ Bojabate cakɛda minnu bɛ yen i k'a dɔn PMU minnu kɔni ka wuli ka jɔ de ye i k'a dɔn baaramisɛnninw dilali ani foroba cakɛdaw olu dayɛlɛli nka ni musow de b'a ju la a ko nin bɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bojabate k'a dɔn awa tubabu jamanaw olu ka cakɛda dɛmɛba minnu bɛ n'o ye entrepreneur féminine Banque Atlantique kɔni y'a jira k'a fɔ u na dɔ de fara a kan mars kalo san 2020 Bojabate nin ko in daminɛna min kɔni y'a wuli ka jɔ ye a n'a bolonɔbila sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɛra alamisa tɛmɛnen a ko nin bɛna kɛ sababu ɲumanba ye an ka jamana muso kunbaba minnu bɛ yen Bojabate ni baara de ka d'u ye u b'a fɛ ka entreprisew dayɛlɛ u ni banques ka wuli ka jɔ k'u ka wari sɔrɔ teliya la gɛlɛyaba yɛrɛ t'a la Bojabate o ye Banque Atlantique i k'a dɔn awɔ Banque Atlantique min ye ɲɛmaaba ye a kɔni ma tɔtɔ ko la
a ko sabula ayiwa cakɛda min n'o kɔni ye wari in da k'a d'u ma n'o ye pro parco ye kabini san 2018 Bɔ Jabate i k'a dɔn olu bi dɛmɛ ta ka musow dɛsɛgɛrɛ muso minnu kɔni b'a la n'u kalannen bɛ walima cakɛda b'u bolo directrice régionale pro parco n'o ye Fatumata Si Sisɔgɔ ye ani Union européenne ka ciden u ye foli ani tanita ka ɲɛsin Banque Atlantique ma sabula Banque Atlantique ka nin hakili ani nin dɛmɛ ye ka musokɔnɔw sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn n'u ma dɔ fara a ka fɛn di bɔ a la sabula musow mana ɲɛtaa sɔrɔ diɲɛ jamana o jamana na Bɔ Jabate yiriwari ani ɲɛtaa o bi kɛ sababa ye min ye umu fana ye i k'a dɔn chargé de com min ye Banque Atlantique an ka foliba ye Sori Lezina Amadu Asali Sori Babi an ka foliba ye Banque Atlantique la nin mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ ayiwa secret bancaire kɔnɔ a ka bi bɔli la le sursaut fasiriba n'o ye Mariam Sisoko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ mɛnanga ko la ani turanga ko la bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ siga t'o la a ko ni zongana fila tigɛ taara ka da u kan Bamakɔ yan fasiriba ko min ye 2e arrondissement a ŋanaw ye n'o ye commissaire principal Mariam Doumbia ale ka cɛdenw u ye wuli ka jɔ kɛ kunnafoni santalamani ka da u tulo kan ni ka yira k'a fɔ maa dɔ bɛ ale ye bololasanu bɔla ye a ka bololasanu a y'a dɔndɔni fara ɲɔgɔn kan fo ka taa bila karamɔgɔ daba tun kɔrɔ garamu 310 na n'i y'o lajɛ o falenni ka kɛ nafolo ye o bɛ t'i jɔ sɛfɛwari miliyɔn 8 ani 70 ni dɔɔni fasiriba ko a ka nin sanu in faralen ɲɔgɔn kan a wulila fari janvier kalo tile 18 a tile 19 nɛgɛ kaɲa 5 waati k'a bɛ taa ngoloni la min ye ngoloni na fura kɔnɔna la sabu maa kɔfɔlen yɛrɛ a bɔra bangoni na n'ale ye sanutigi garamu 310 b'a bolo o kuma a kun bɛna taa yɔrɔ min na o de ye galerie jige maaw sigilen bɛ ka makɔnɔ minnu b'a ka sanu falen ka kɛ wari fasiriba ko a na kɛ ni a la kun sɔminen bɛɛ min kɔni maa kɔfɔlen ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a kɔni tun k'a labɛn maa i mana fɔ cogo cogo bɛ bingali ta k'a sɛgɛrɛ a na kulekan bɔ nka u n'a ta o ta bamanci maa 3 kɔni tun jɔn b'a ɲɛ moto la a sina kana bali ka n'olu jɔlen sɔrɔ a ko fɔra de o fana ye tiɲɛ sanu kunko ma nɔgɔn dɛ fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ni maa 3 sina ka moto fari jɔ a kan sabu dugu kun ma jɛ kosɛbɛ a ko u sina k'a fɔ sake mun b'i bolo a d'an ma joona joona n'o tɛ an b'i ni diɲɛ fara sisan hali sɔsɔli don a la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a y'i fosi ka bɔ a ka saki kɔrɔ k'a t'u bolo min kɔni ye hakɛ de sina ka wuli kɔ maa 3 la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ dɔ ka téléphone portable sina ka bi a kɔ o m'o ye o y'u digi ka taa o kuma min kɔni ye maa dɔ fana o kun jɔlen bɛ k'u lajɛ debi fulukuni na karamɔgɔ daba tun kɔrɔ yanni sanutigi bɛ taa ɲɛji bolo munamuna ale sina ka na ten maa minnu y'i ka minɛ minɛ la dɛ o kuma u ka fɛn dɔ buruna an k'a ɲini ɲɔgɔn fɛ an k'a ɲini karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o de taara kɛ téléphone fitinin dɔ ye o kuma téléphone u y'o ta sa ni k'u kunda n'o ye 3e arrondissement kan commissaire Mariam Doumbia ale kɔni y'o ta k'o kɔnɔna lara wuli k'o lajɛ ko maa minnu y'i ka saki minɛ la u sidɔnna ka ban min ye a ka cɛdenw ye a y'u galabu diya karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'o ye commandant Seydou Sanogo ale ni sergent chef Fode Kone olu kɔni fana ye munumunu salo bolo da ni k'u ka zɔlen da min ye ni cɛnikɛla 2 ye bɛɛ jara ale ni S Boire u sina k'u minɛ kami u minɛlen karamɔgɔ daba tun kɔrɔ u ye a datulu la k'a da jaba la o kuma kulu tɛ min ye polisiw u ko n'a ma tiɲɛ fɔ min kɔni ye sariya a b'a ka baara kɛ nin ko la a ma ɲɛ min kɔ cɛman in cɛ bolo u ye tiɲɛ fɔ fasiriba ko min kɔni maa fɔlɔ o minɛlen n'o ye bɛɛ jara ye o kuma ale y'a yira k'a fɔ ale ni maa min ye nin kɛ ɲɔgɔn fɛ o kuma ko ye S Boire ko n b'a ka so yɔrɔ dɔn an ka taa joona joona sabu min ye maa fɔlɔ sisan n'o ye S Boire karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ale yɛrɛ sigilen bɛ Torokɔrɔbugu o kuma min ye maa 2 o sigilen bɛ Ɲamakɔrɔ o kuma min kɔni o bɛ minɛ waati min na i b'a sɔrɔ sefa wari miliyɔn 2 de tun b'o bolo ale y'a ka wari kɔni ci pa fo miliyɔn 2 u ye sanu feere ka ban u y'a feere wari fu fɛn dun ka di k'o bɔ di i ma sɛgɛn wari mun nɔfɛ fasiriba ko miliyɔn 2 min tun b'ale bolo u ye nɛgɛ k'ale bolo la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min kɔni ka taa ale fara a jɛɲɔgɔn kan o kuma ni ka taa n'u ye Bamakɔ kasobonba la u selen kasobonba la tuma min na a yirala k'a fɔ ninnu ye kasobonba dugulenw ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o bɛ yen o kuma min kɔni ye kasobonba ye sa karamɔgɔ daba tun kɔrɔ u na to dugukolo larawuli k'o lajɛ o kuma sanu min u degelen bɛ sanu minɛ la kɛnɛ ma u na to bolo da kasobonba kɔnɔna na ye Mariam Sisoko ni ye ale ka sɛbɛnni ye an ye min bɔ le sursaut kɔnɔ Bɔ Jabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Bɔ Jabate min ye Yusufu Konate sogo Simbo nin y'a ka fasiri ye a ko tile 2 in na Bɔ Jabate ja dɔ bara ka bɔ réseaux sociaux kan Bɔ Jabate kamalenni dɔ bɛ taa muru de bɔ i k'a dɔn k'a turuturu ayiwa cɛ dɔ sigilen la a ka atelier kɔnɔ a ko in yɛrɛ tiɲɛ ye jumɛn ye
Bwajabate a ko kamalen min ni muru b'a bolo n'a bɛ don cyber café kɔnɔ Bwajabate ka taa muru turu i k'a dɔn Madu Tarawele i k'a dɔn de joginna a ye kuma ɲɛfɔ a furakɛlen kɔfɛ Bwajabate a ko in ma daminɛ bi koyi nin ko in bɛ senna a bɛ ne ka waati bɔ sabula a y'a jira k'a fɔ balima ko don ko in ye sokɔnɔ kuma ye nka n'a ma ye ja in kɔni jɛnsɛnna o tuma fɔli ɲɛfɔli a tiɲɛ ɲɛfɔli yɛrɛ o wajibiyala le a ko nin ye awa du kɔnɔ ko ye kabini novembre kilo tile 5 san 2020 Bwajabate i k'a dɔn min ye sufɛla ye ale bɔra cyber la i k'a dɔn ayiwa min ye 1 heure du matin ye Bwajabate awa a taara so tuma min a bɛ don so sa o y'a sɔrɔ a sɛgɛnnen bɛ a ka pantalon a y'o bɔ k'o da fauteuil sanfɛ i k'a dɔn pantalon in kɔni jufa la a ka portefeuille b'a kɔnɔ a ka permis de conduire b'a kɔnɔ Bwajabate i k'a dɔn a ka Orange Money wari i k'a dɔn o fana b'a kɔnɔ ani ayiwa pari wari dɔ fana bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jufa in kɔnɔ wari kasabi in bɛ t'i jɔ 100,000 ani 20,000 ma o tun bɛ jufa in kɔnɔ a ko min ye sɔgɔmada joona ye 6 heures du matin ale furumuso wulila i k'a dɔn bɔra tɔ t'ale la sabula a ma don joona Bwajabate a bɛ sɔn a mulugu mɛlɛkɛnin na a k'i k'a dɔn u tora o cogo de la Bwajabate ayiwa kolongalaka ni kumamisɛnninw olu nana ale wuli a wulila o de la ka sɔrɔ ka t'i kosa ka sali Bwajabate i k'a dɔn a salilen kɔ a nana pantalon in mɔmɔ k'a b'o ɲini a ma pantalon ye a ye muso wele ne ka pantalon n y'a bɔ k'a da yan i k'a dɔn ɲɛ tɛ pantalon yɛrɛ la jan ko a jufa kɔnɔ kɔn a jufa kɔnɔ fɛnw muso ko ale ma pantalon ye koyi Bwajabate i k'a dɔn ale kɔni ye ɲininkali kɛ sa pɔrɔ tɛ marakala so tɛ fila ye binaja kelen min donnen don suɲɛni na i k'a dɔn du kɔnɔ Bwajabate o donnen don u ye fa bɛɛ lajɛlen lajɛ kulusi in na kulusi ma ye min ye jufa kɔnɔ fɛnw ye o fana ma ye Bwajabate i k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ a y'i kun da Sidi kan Sidi ye ayiwa a balimakɛ den ye Bwajabate ka t'o ɲininka sabula Sidi i k'a dɔn sigilen bɛ fauteuil kɔnɔ Bwajabate a b'a dɔn nin tɛ Sidi siɲɛ fɔlɔ ye nin juin ni sugu in na sabula a delila min ye o kɔrɔmusoba ye o ka telefɔni a y'o suɲɛ Bwajabate a y'o suɲɛ telefɔni de ɲinina pɛnpɛrɛ pa ka dɛsɛ a wolofa yɛrɛ de laban nana sɔmi ka don a ka chambre kɔnɔ ka taa telefɔni in sɔrɔ k'o ta k'o di a ma d'aw ma a delila fana u ka baarakɛden i k'a dɔn o ba kelen ka finiw sa ye o taatɔ don so Bwajabate o finiw fana a y'o fana suɲɛ o fana yɛrɛ nin cogo kelen la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa i jogo ye min ye du kɔnɔ bɛɛ bɛ bɛɛ jogo dɔn a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Bwajabate i k'a dɔn ayiwa Sidi kɔni denmisɛnnin don min kɔni ye suɲɛnikɛla ye bɛɛ b'o dɔn a tɛgɛ wusulen don o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn minfɛn ani kuwafɛn a ti sira o fana ɲɛ Bwajabate i k'a dɔn kɔni a bɛ du kɔnɔ nin cogo in na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kuma min ni ko kɔni kɛra tan i k'a dɔn kɔrɔfɔ barika nana bonya du kɔnɔ pantalon ko kuma in barika bonyana sa fo k'a fɔ k'a to ten Bwajabate a ma ɲɛ min kɔ ale yɛrɛ kɔrɔkɛ laban o nana kan dɔ sa o laban nana dimi o y'a jira k'a fɔ nin ko minnu filɛ so kɔnɔ nin kumakan minnu filɛ nin awa nin kuma caman ba in i k'a dɔn a laban bɛ taa wolo fɛn na maa tɛ fɛn min dɔn Bwajabate i k'a dɔn a bɛ taa wolo fɛn na maa tɛ fɛn min dɔn a ko i k'a dɔn tora o cogo de la sa min kɔni wulikajɔ ni jateminɛ fo janvier kalo tile 24 Bamakɔ kura Bwajabate kuma min n'ale b'a ka cyber la i y'a dɔn cyber ninnu kɔnɔ caman kelen bɛ ka ayiwa jatalaw de bila ye n'o ye caméraw ye Bwajabate Sidi filɛ ka don ten i k'a dɔn a donnen ka sin ka na ɲɛsin ale ma n'a ye muru turu ta k'a turu ta a ko in kɛra nin kɛcogo in a ko nka n'i ye ko ta k'a lajɛ Bwajabate nin ɲɔgɔnna den diɲɛnen bɛ maa caman ka du kɔnɔ nka baw ani bangebaw olu de bɛ da den kɔ kan kabini a daminɛ Bwajabate f'a bɛna kɛ walankata ye i k'a dɔn ba t'a kɔ bila fa t'a kɔ bila a ko denw ka lamɔcogo Bwajabate i k'a dɔn de bɛ na ni nin damada ye nin ko in kɔni k'a kɛra tiɲɛ yɛrɛ la a kɔrɔkɛ yɛrɛ den de don Bwajabate awa Sidi kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛ nin cogo in na an bɛ don min na ko bi Bwajabate duguba kɔnɔna i k'a dɔn mɔgɔw bɛ kuma kelen fɔ tiɲɛ tɛ ko n'i ye sa wolo i b'a siri cɛ la n'i ye fofoni siri cɛ la don o don n'o y'i kin i bɛ to a la pewu dɛ den kɔni a ka di maa ye den cɛman ani den musoman an bɛ dugawu kɛ bɛɛ Ala ka bɛɛ ta kisi ka kɛ dɔrɔgutala ye walima so n'a kɔni kɛra ye ni min nin bɔ a la a b'i sigi malo kɛnɛ ka don dɔ la siga kɔni don la i bɛ sigi malo kɛnɛ kan e de fɔlɔfɔlɔ b'i den jugujugu dɔn kabini i b'a jugujugu dɔn n'i dɛsɛra lamɔ na bɔ ani mɔgɔ cɛ minnu bɛ se k'a lamɔ n'i ma so la bɔ ani faamaw cɛ n'o tɛ don dɔ a b'i sigi malo kɛnɛ kan
Nga ko dogo. Nga den ko dogo. Ma ti se ka ala kuma fɔ hali ni maa min y'a ɲininkali kɛ. E tɛ ɲɛ mun ye. Waliden lebu de ka d'aw ye. A tɛ nin donna ta bɔra tan. N den ma n'a ye. Ka sɔrɔ den ka di bɛɛ ye dɛ. Nka n'i ta ɲɛna o ye n'i ta tiɲɛna n'i ma bɔ a n'a a lamɛnbaaw cɛ. Bɔ Jabate don dɔ la a b'i malo. Ala k'an ni silamɛw kisi. Ala k'an ni silamɛw kisi. Ala k'an bɛɛ lajɛlen denw Ala k'u lamɔ cogo d'a ma. Ala k'u lamɔ ko ɲɛ. Bɔ Jabate e ko waati ma dafa. Waati dafara karamɔgɔ. Bi ta y'an b'o bila yan. Bɔ Jabate e k'a dɔn maa caman ye lɛtiri caman ka ɲɛfɔli k'an ye. Hybride an y'a fɔ n ko ayiwa journal dɔ y'a sɛbɛn ko hybride an t'a kɔrɔ dɔn. A kɔrɔ de hybride tɛ kɔnɔ ye kɔnɔ tɛ wara tɛ maa tɛ a bɛ n'a fɔ tonso. A tɛ ni dugumana ye a tɛ ni sanfɛla ye. Hybride kɔni kɔnɔ yɛrɛ tɛ maanife tɛ wara tɛ ani min kɔni bɔlen don o ye tonso de ye ko hybride kɔrɔ de y'o ye maa caman ye bataki caman ka kɔrɔ f'an ye nka n karamɔgɔba Magma Gabriel ba Mari den o ma fɛn fɔ n ye fɔlɔ n'ale min fɔ n ye n bɛ kala turu o kan. Bɔ Jabate i k'a dɔn waati dafara min ye ayiwa n mamuso ka fura ye i k'a dɔn magoɲɛ fura cɛbakɔrɔ i mana dɛsɛ cɛbakɔrɔ baara cayara ma kungo yɛrɛ ka ca Bɔ Jabate nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka maa bɔ cɛya la fura kelen min ni jiri yɛrɛ don farafin fura Bɔ Jabate fɛn ma ɲaamɛ la an y'a fura caman ye u bɛ taa tubabu furaw gosi k'a n'a ɲami o fɛn tɛ ka jiri bɔ k'a jeni